ni wati na minnu bɛ ka joliba lamɛn limanaw minnu bɛ kan filɛ fana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na ka jira k'a fɔ ka kunnafoni gafew lakali waati sera gafe minnu bɛ yen ni an b'a lakali aw ye don o don ka tantɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma laada de don an fɛ yan nɔ gafe ninnu mana sɛbɛn don o don limanaw ka se k'an da don a kɔnɔ kuma na ka walawala walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma an sigira kɛnɛ ka bi ye araba ye min ye février kalo ale tile 16 sɔrɔ san 2022 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn kunnafoni b'an bolo kɔrɔ limanaw an bɛna an da don minnu na sisan k'olu walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tata sɔrɔ a la cogo min na o kuma an b'a daminɛ ni bakurunba damadɔw ye o la an bɛ sɔrɔ k'an nɛ don a tɔ la ɲɛfɛ ka taa ka jira k'a fɔ min ye fasidi sɛbɛnw na lesɔrɔ b'an bolo kɔrɔ limanaw ale kumana a y'a jira k'a fɔ kunungo ko sigi dɔ kɛra min bɛ tali kɛ n'u kama conseil de cabinet o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ tun bɛ minisiri ɲɛmaa bolo n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga ye limanaw kuma kɛra mun kan logements sociaux ko kuma o de tun bɛ yen nɔ an bɛna an da don a la sisan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant fana kuma limanaw a jarala k'a fɔ ko min ye Barkani ye Barkani ani Takuba u ka taali yɛrɛ ka bɔ Mali la pepewu o kɔni kuma de bɛ senna ni wagati ninnu na l'indépendant y'i da don o la sisan an bɛna o fana ɲɛfɔ aw ye o mana bɔ yen le soir de Bamako fana kumana limanaw a jarala k'a fɔ ko gouvernement kura ko o baara tɛ senna wa gouvernement kura bɛ sɔn ka sigi wa ko a tɛna janya yɛrɛ a jarala k'a fɔ minisiri caman bɛ yen olu sen bɛna bɔ baara la an bɛna an da don o la sisan nɔ o mana bɔ yen nɔ min ye Nouvelle Horizon fana kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko n'i ye jateminɛ kɛ chinois limanaw ko chinois maa 22 ɲɔgɔn na k'olu minɛna ka sababu kɛ olu tun bɛ ka an ka dugujugaw nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yafoyila mara la limanaw ka dugumakolo jagoya wɔgɔbɛ ka sanu bɔ a kɔrɔla la ani bajiw kana n'u k'a ma ko daragi limanaw ko chinois maa 22 ɲɔgɔn na tɛgɛ kɛra olu la nin baara jugu in kɔsɔn an bɛna an da don la Nouvelle Horizon kɔnɔ o mana bɔ yen limanaw min ye les échos ye ale ko min ye logements sociaux so minnu bɛ di maaw ma ko a bɛ n'a fɔ yɛrɛko kɛra yɛrɛko de fusara a kan ka di maa minnu ma yɛrɛko de fusara ko ye n kɛrɛfɛma limanaw o de yera a ko la siga kɛra o de la kosɛbɛ les échos maaw ka fɔ la an bɛna an da don o fana na sisan o mana bɔ yen Canard déchaîné fana y'a jira k'a fɔ a ka jaw la ja minnu bɛ yen n'u bɛ to ka kuma kuma min tɛmɛna min ye Boubou Cissé ani Alassane Ouattara n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye limanaw Ado ani Bobo k'u tɛgɛ minɛna Mbala kɔnɔna la an bɛna an da don o la sisan an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni le Pelinkan ye limanaw Pelinkan kumana nin wagati in na Pelinkan y'a jira k'a fɔ ko Mali limanaw a kuma kungunukan kun kɛra k'a fɔ ko fura bɛna dɛsɛ n'o ye magoɲɛ furaw ye minnu bɛ banaw furakɛ nka minisiri y'o kuma ale y'o nkalontigiya k'a fɔ nin waati in na fura minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a bɛ se ka labɔli kɛ k'a ta kalo 3 fo ka taa se kalo 12 o mana bɔ yen ko nin waati in na Mali an bɛ jɔyɔrɔ ɲuman na kosɛbɛ UEMOA jamanaw kɔnɔna la limanaw a jɛla k'a fɔ sɛnɛko nasira ninnu na Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye bi hali n'a sɔrɔla sɛnɛ minnu kɛra samiyɛ min tɛmɛna san 2021 ko Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la an bɛ jɔyɔrɔ filanan na min ye CEDEAO jamanaw kɔnɔna la Nigeria ale jamana kɔfɛ limanaw nin de ye kunnafoniw la bakurunba damadɔ ye an bɛna an da don minnu na sisan an b'a fɔlɔ l'essor kumana limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ kunungo sigi dɔ kɛra min ye minisiri ɲɛmaa fɛ n'o ye docteur Shogel Kokala Mayiga limanaw k'a ma ko conseil de cabinet a kɛra sigi joona de ye ni jateminɛ kɛ sariya dɔw bɛ yen ani sɛbɛn dɔw bɛ yen nɔ walasa ka se ka sigi ka fɔ kɛ olu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw baara boloda minnu bɛ yen n'o b'an ka so minnu bɛ yen n'o bɛ di maaw ma n'u k'a ma logements sociaux kuma kɛra o de kan kosɛbɛ a jarala k'a fɔ gouvernement ma damadɔ olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan kunungo minisiri yɛrɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye an y'a fɔ ten ɲɛmɔgɔya tun bɛ premier ministre yɛrɛ bolo docteur Shogel Kokala Mayiga a jarala k'a fɔ kuma minnu na o kɛra a bɛ tali kɛ kumasen 2 la min bɛ tali kɛ kumasen 2 ye fɔlɔ limanaw o ye k'a fɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin wagati in na logements sociaux ko yɛrɛ limanaw a bɛ di cogo minnu na sariya jumɛn de b'a la sariya kisɛ min talen don a la n'o ye décret ye limanaw logements sociaux di cogo maaw ma o ka se ka ɲɛfɔ kunungo sigi kɛra o kan filanan ye mun ye limanaw i n'a fɔ min bɛ tali kɛ jɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement ka kuma lasela colonel Abdoulaye Mayiga ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ a ko sigi in fana kun ye mun ye o ye ka nin waati ninnu na limanaw min y'an ka jamana kɔnɔna ye
sariya minnu bɛ ta walasa ka se ka logement sociaux di maaw ma ko a dossier ninnu a bɛ di cogo min na o fana a ka se ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn n'i ye jateminɛ kɛ conseil de cabinet na a jala k'a fɔ nafolo min bɛ yen n'a bɛ bɔ ka nin baara ninnu kɛ ko ministre min bɛ yen n'ale b'an ka nafolo ko kunna ani sɔrɔ ko kunna ale fana a na kɛ laɲini fana ye ale fana ka ɲɛfɔli caman kɛ nafolo in bɛ don da minnu fɛ sabu colonel Abdoulaye Mayiga ka fɔ la a ko ale min ye ministère de la décentralisation ye a ko nafolo caman bɛ bɔ yen jamana a bɛ bɔ fɛn caman kama nka i b'a ye o kun tɛ sabati sabu i b'a sɔrɔ nafolo in bɛ bɔ maa minnu kama walima a kan ka don fɛn min na i bɛ taa sɔrɔ a baara jaabi laban ye min ye o maa kofɔlen olu ta a tɔnɔ sɔrɔ o t'a logement social ko kelen yɛrɛ ye wa lasa lesɔrɔ k'a fɔ la ministre n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye a ye jira k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna la kuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ jamanaden minnu bɛ yen n'a fɔra k'olu ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ bɛrɛ ye walima u ka sɔrɔ yɛrɛ tɛ kɛ fiyewu jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini de ye ka sow jɔ ka so ninnu ka caman ta a nafolo la ka se k'a di jamanadenw ma u bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ko nka a nana ye k'a fɔ baara min bɛ kɛ a caman bɛ a tɛ kɛ a sira ma o de la conseil de cabinet sigira kunungo min ye gouvernement ɲɛma fɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ye walasa ka se ka kuma kɛ nin ko in kan hali jamanaden minnu bɛ yen ni a bɛ se k'a fɔ se tɛ minnu ye olu dɔrɔn tɛ ko an ka jamana kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ hali farikolo ɲɛnajɛkɛlaw minnu bɛ yen n'u bɛ taa jamana kumabɔ diɲɛ ɲɛfɛ a jarala k'a fɔ bi ko olu fana ni u nana a ka kan logement sociaux minnu bɛ layidu min bɛ ta k'a bɛ di u ma i b'a sɔrɔ a caman bɛ yen ko a tɛ bɔ a sira ma o n'a ɲɔgɔnna caman o ɲɔgɔnna waliyaw de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔna la yan a sera sa kuma min na a barika bonyana kosɛbɛ réseaux sociaux sanfɛ a jarala k'a fɔ sariya yɛrɛ ka se ka i nin don ko in na o de ye conseil de cabinet sigikun yɛrɛ ye ko kunungo o kuma kɛra walasa fili kana ye nin baara ninnu na tuguni aya kunnafoni filɛ an ye nin bɔ lesor kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don indépendant kɔnɔ indépendant y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko min bɛ tali kɛ Faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkan ani Takuba ye u ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛ n'a fɔ a kuma kɔni a bɛ ka sɛmɛntiya dɔɔni sabu min ye diɲɛma ka kɛlɛcɛ min n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Takuba kɔnɔna la ani Faransi ka kɛlɛcɛw n'o ye Barkan ye a jala k'a fɔ u ka taali fɛn ka bɔ Mali kɔnɔna la yan yɔrɔ u nakun ye min ye o ye bamaci wale kɛlɛli ye nka limanaw ni jateminɛ kɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ani Takuba maa minnu bɛ yen n'olu b'a a ko ɲɛmɔgɔya la olu caman y'a jira k'a fɔ baara in a bɛ sɔn ka waleya nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la sabu ɲɔgɔnye dɔ kɛra G5 Sahel fɛ araba tɛmɛnen na sommet min ni o fana kan ka kɛ farafinna ani nanzaraw cɛ limanaw sini alamisa a na kɛ kuma in kɔni bɛ sɔn ka kuma bɛ sɔn ka kɛ a ka ɲi kosɛbɛ a jirala k'a fɔ nin cogoya de la min ye nanzaraw ka jɛrɛjɛkulu olu bɛna ɲɔgɔn ye ani farafinna jamana ɲɛmɔgɔ caman olu bɛna ɲɔgɔn ye a ko kunna a jirala k'a fɔ Faransi yɛrɛ ka minisiri min bɛ yen n'u b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna Jean-Yves Le Drian ani jateminɛlikɛla caman olu ka ɲɛfɔliw la Mali ko in kan o caman y'a jira k'a fɔ ko Faransi ni Takuba u bɛnna min kan a bɛ n'a fɔ kuma min kɔni u bɛna bɛn min kan o ye k'a fɔ ayiwa u ka kɛlɛcɛ ninnu k'u bɛna u bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ o la o fana senfɛ Estonie o fana ye jamana ye olu ka minisiri min bɛ yen n'o fana ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲa ma Khalil Lani ale fana y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min ye Union européenne ye yɔrɔ olu ka kɛlɛcɛw b'a kɔnɔna la ko u bɛn'u ka kɛlɛcɛw sama ka bɔ Mali kɔnɔna la o kuma yɛrɛ fɔra araba walasa a jarala k'a fɔ min ye Emmanuel Macron ani G5 n'a fɔ Sahel jamana kuntigiw olu ka ɲɔgɔn ye bilalen don bi arabadon in na Faransi jamana kan a jarala k'a fɔ jamana minnu kɔni tɛna ye a ko kɛnɛ kan Mali b'o la Burkina tɛna ye o la nka ka sababu kɛ mun ye olu jamanaw ko coup d'état de kɛn bɛ olu jamanaw kɔnɔna la olu yamaruyalen tɛ u ka ye nin kɛnɛ ninnu kan nka kuma min bɛna taa b'o la limanaw bamaciya wale kɛlɛli ni Barkan bɛ Mali la yan o de sababu la u bɛ Burkina o de sababu la ko u ka se ka bɔ nin jamana ninnu kɔnɔna la
wa se ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ ɲini u yɛrɛ la limanaw n'o ye Niger ale jamana kɔnɔna ye ko kuma kala bɛ se ka turu o de ka bi indépendant ka kuma do dɛ limanaw ale indépendant kelen kɔnɔna la a jiralen bɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali kɔnɔ yan limanaw ko san 2022 min filɛ nin n'an b'a kɔnɔ maa caman bɛ yen ko dɛmɛ kan ka taga ɲɛsin olu ma a bɛ se maa 7,000,000 ani buruburu 500 ma minnu bɛ yen ni dɛmɛ kan ka ɲɛsin olu ma ni sɛgɛsɛgɛli in bɔra min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya yɛrɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ma n'o ye coordination des affaires humanitaires des Nations Unies bakurunbala u k'a ma ko OCHA ntɛnɛ tɛmɛnen ale ye sigi dɔ kɛ sigi min bɛ yen ni a kɛra walasa ka se ka jatew bɔ jate minnu bɛ yen n'o bɛ taga ɲɛsin jamanadenw ma jamanaden minnu bɛ yen ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni u mago bɛ dɛmɛ la jamana o kɛra baloko ye o kɛra fɛn wɛrɛw ye adamadenya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ jamana hadamaden hakɛ min bɛ yen bi minnu bɛ yen ni u mago bɛ dɛmɛ na a bɛ se minnu yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ na joona muso ni denmisɛnninw la jamana ko bɛ taa maa 5,000,000 ani murumuru la a jala k'a fɔ bi nafolo kasabi min bɛ yen ni mago bɛ se ka jɔ o la dollar wari la o bɛ se 1,686,000 ma n'i y'o ta franc CFA la limanaw a bɛ se miliyari 400 de ma o caman o ye nin kunnafoni di kunnafonidilaw ma ntɛnɛ tɛmɛnen na a jarala k'a fɔ baara min ni nin y'a ɲɛbila baara ye a jarala k'a fɔ Mali kɔnɔna la yɔrɔ maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'o ye déplacés ni réfugiés ye ko OCHA ka jɛrɛ in kɛnɛ kan min ye ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna la n'ale ɲɛsinnen don dɛmɛ ni dɛmɛ koɲɛw ma n'ale bɛ kɛnɛya minisiriso kɛrɛfɛ Umaru Jara ale ni OCHA ɲɛmɔgɔw Ami Martin ko olu ka kumaɲɔgɔnyaw la u kɔni ye nin jate ninnu bɔ limanaw a jarala k'a fɔ bi a sera ko kɔni don ko minnu bɛ yen ni a kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka mago de ye sabu bi n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ Mali kɔrɔnfɛla n'a cɛmancɛ ka sababu kɛ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye bamaci wale gɛlɛyaw ye ka sababu kɛ maa minnu siran yɛrɛ fɛ olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababu kɛ fana limanaw adamaden minnu bɛ yen ni baloko gɛlɛya yɛrɛ olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la o n'a ɲɔgɔnna caman gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan tan ani hali binkali wale minnu bɛ yen n'o ye violence basée sur le genre ye o n'a ɲɔgɔnna caman o kɛn bɛ sababu ye bi hadamaden minnu bɛ yen bi n'u b'u sigiyɔrɔw la limanaw u mago bɛ dɛmɛ la o de la o caman y'a jira k'a fɔ se bɛ jamana minnu ye limanaw u ka Mali magɛn joona kɔsa in na CEDEAO ye ɲangi min bi Mali kan o kɛra sababu ye limanaw ka ko caman gɛlɛya nka o n'a ta o ta bureau min bɛ coordination des affaires humanitaires des Nations Unies ale tɔgɔla Mali la yan Ami Martin a y'a sinsin ko kelen kan o ye k'a fɔ nafolo yɛrɛ de ka ɲini joona o ka bila ninnu ka bolo kan walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na ministre délégué min bɛ yen n'ale bɛ adamadenya hakɛw ni maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la Umaru Jara ale kɔni ye OCHA maaw fo u ka nin baara ninnu na kosɛbɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw na ayiwa u sen don nin baara in na walasa jamanaden minnu bɛ nin lahalaya ninnu kɔnɔna la u ka se ka lafiya cogo min na ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don soir de Bamako kɔnɔna la limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko gouvernement kura de bɛ fɛ ka sigi o baara bɛ sen na ko nka ministre caman bɛ yen o bolo bɛ sɔn ka bɔ baara la dɛ soir de Bamako ka kuma don a y'a jira k'a fɔ maa min ye fasiri kɛ Laya Jara a ko min ye nin wagati in na ministre ɲɛmaa min bɛ yen n'ale de bɛ faranjɛla fanga kunna bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a jarala k'a fɔ ko ayiwa a bɛ ka ɲɔgɔnyew boloda nin wagati ninnu na ɲɔgɔnyew tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw walasa gouvernement kura min n'o kan ka sigi maa minnu bɛ yen ni olu da kan ka don a la walima maa kura minnu bɛ yen n'olu kan ka don a kɔnɔna la ka se ka maaw hakilila ta minnu bɛ yen n'olu n'a ka kan a jarala k'a fɔ nin a bɛna kɛ yɛlɛmani belebeleba de ye gouvernement kura min bɛ yen n'a bɛna sigi sisan limanaw maa minnu bɛ yen ni olu da suɲɛ ka kuma in fɔ n'olu b'a kalama olu y'a jira k'a fɔ ko kabi décembre kalo tɛmɛnen na nin baara in bɛ sen na nka ɲininkali damadɔ bɛ yen soir de Bamako y'o kɛ a ko ministre jumɛnw de bɛ yen minnu sen bɛna bɔ baara in na ko kun jumɛn na u sen bɛna bɔ baara fana na u kan ka u sigi ni mun ye wala politiki mɔgɔ dɔw minnu bɛ yen nɔ ni olu ni fanga yɛrɛ kuntɛnna tɛ kelen ye a na kɛ ɲininkali ye min ye n'a sɔrɔla olu de da bɛna don ko in na
o de ɲininkali damadɔ yɛrɛ soir de Bamako fɛ a ko nin ɲana ɲininkali minnu filɛ nin ni maa bɛ se k'o kɛ i yɛrɛ la ni tɛ se ka fili limana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ bi politiki daba min wulilen don an ka jamana kɔnɔ ni politiki mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ furanjɛla fanga bɛ lahala min na fo bɛɛ lajɛlen da ka don a ko la yɔrɔ o ye CEDEAO yɛrɛ ka laɲini ye CEDEAO ka laɲiniw la o b'a la ko ka gouvernement dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka don a kɔnɔna la ko nka limana tɔgɔ fɔ kɛlen don ko in na yan nɔ ko ministre minnu bɛ yen ni olu bɛ se ka jɔyɔrɔ bɛ se ka falen walima jɔyɔrɔ wɛrɛw bɛ se ka di olu ma limana a jala k'a fɔ ministre délégué chargé des réfugiés Imam Umaru Jara ale bɛ ministre min bɛ an ka kɛnɛya ministre so kɛrɛfɛ Jɛminɛtu Sangare limana ko ale jɔyɔrɔ bɛ se ka falen walima ale bɛ se ka bɔ ministre yɛrɛ la ani fana min ye kalanko ministre ye Sidibe Dedewu Usman ana kɛ ale fana sen bɛ se ka bɔ ministeriya la fasiri ka kuma la limana a jala k'a fɔ gouvernement kura min bɛna sigi ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fanga la nin wagati in na kunnafoni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko dɔw bɛ yen nɔ olu ka ministre so bɛ se ka falen u tɛ bɔ ministeriya la nka u bɛ jɔyɔrɔ min na u bɛ bɔ o ministeriya la ka taa ministre so wɛrɛ la dɔ bɛ se ka kɛ min ye ministre min bɛ yen n'ale bɛ réconciliation kunna colonel major Ismaila Wage ana kɛ ale jɔyɔrɔ in bɛ se ka bɔ a bolo ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ d'a ma n'o ye gouvernement so kura wɛrɛ ye walasa hali sariya ministre so fana ministre min bɛ yen ko ale fana bɛ se ka bɔ sariya ministre so la ka taa a bila yɔrɔ wɛrɛ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kunnafoni di halisa limana a sɛbɛntiyara fana k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga ko ale kɔni ale ka toli premier ministre la o kuma kɔni bɛ yen ko ale tɛna bɔ yen nɔ fiyewu nka waati kelen fana limana politiki ɲɛma caman bɛ k'a jira k'a fɔ f'u ka gouvernement de falen wa ko ka premier ministre ɲini min bɛ yen ni o tɛna dɛmɛ maa fɛ ka maa to yen ka se ka ɲini u ka bila gouvernement ɲɛmaya la walasa baara kura olu bɛ se ka sigi cogo min na nka limana dɔw fana ka seerew y'a jira k'a fɔ ko ayiwa premier ministre min bɛ yen sisan n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ko maa tɛ maa min bɛ yen n'a ale de kan ka kalataw labɛn sabu ko politikiman don wa politiki tɔn ɲɛmaa fana don n'a nana kɛ k'a ye kalataw labɛn k'a bɛ se ka kɛ k'a bɛ ko daja a yɛrɛ la walima a b'a daja politiki maa minnu bɛ yen n'a n'olu bɛ da kelen na walima n'a n'olu ka hakilila ye kelen walima hali a yɛrɛ ka politiki tɔn limana k'a bɛ se ka daja olu la olu caman y'a jira k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga ko a man kan ale ka kalata ninnu labɛn o ye dɔw ka hakilila ye sabu ko hali nin waati ninnu na ko premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ko ayiwa a Mali ni jamana caman cɛ walima Mali ni a baara kɛ ɲɔgɔn caman cɛ ko kuma farimanw bɔra da waati min na yɛrɛ a y'a fɔ ko Faransi ye Mali to an to pan na k'i fori ka bɔ an kɔrɔ k'a fɔ fana ko min ye Faransi de bɛ ka terrorisme dilan Mali la n'o ye bamacɛ wale olu de b'a kɔfɛ wa hali Faransi ka lasigiden min gɛnna ka bɔ Mali la yan nɔ limana ko n'a ɲɔgɔn kuma caman kuma minnu bɔra docteur Choguel Kokala Mayiga da k'o kɛra sababu ye bi maa caman bɛ olu ye Mali bila kɛrɛfɛ ka anw kɛ i n'a fɔ jamana wɛrɛ jamana min na kati ka gɛlɛn ko o tɛna se ka to sen na ko nka gouvernement ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye maa min bɛ yen limana ni danaya b'a kan kosɛbɛ gouvernement in kɔnɔna la wa baara caman bɛ yen limana ale kan ka se k'o kɛ nka o tɛ politiki tɔn caman fɛla ye dɛ kunnafoni filɛ limana an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don nouvelle horizon kɔnɔna la limana nouvelle horizon kumana a y'a jira k'a fɔ nin wagati in na min ye an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ a fɔra waati dɔ la a kuma cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo min bɛ yen n'o ye Yanfoyila mara ye k'a fɔ ko chinois de bɛ o yɔrɔ ninnu na chinois ko bɛ Mali dugukolo jukɔrɔ nafolo minnu bɛ yen k'u b'a wɔgɔbɛ ni u ka masinbaw ye walima baji minnu bɛ yen jiboli sira minnu bɛ yen ka t'u ka masinbaw bila a sanfɛ ka se ka dugu jukɔrɔ nafolo limanaw ka olu wɔgɔbɛ ka bɔ o dun tɛ kɛ limanaw f'u ka dankari kɛ sigida la o de jate minɛna kɔsa in na ko tɛgɛ taara kɛ chinois maa 22 ɲɔgɔnna la wa u bolola minɛn minnu bɛ yen fana u ye baara kɛ ni minɛn minnu ye ko olu fana minɛna a ko siratigɛ ninnu na nouvelle horizon ka fɔ la sanu bɔcogo juguya min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ Yanfoyila mara la yɔrɔ Buguni fana a kuma danyana yen nɔ kosɛbɛ fana o de la minisiriso min bɛ yen n'ale bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ani pétrole ko ni jiko ni kuranko kunna ale wulila k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka nin ko in k'a ta ba la
a jala k'a fɔ yanfoyila a ko daminɛna ye ntɛnɛn tɛmɛnen na an y'a fɔ ten chinois minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara in na ko maa 22 olu minɛna min ye u ka baarakɛ minɛnw ye n'o ye mobiliw n'a ɲɔgɔnnaw ani pick-up o 19 pelleteuse ani pick-up o 19 o fana minɛna o mana bɔ yen ministre min bɛ n'ale bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo kunna a kalenkan de don Lamini Seydou Traoré ka se ka nin ko in ka kɛlɛ ka bɔ yen pewu sabu sigidalamaw de ye nin kuma fɔ ka damakasi fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ko sanu min bɛ bɔ u ka yɔrɔw la i b'a sɔrɔ sanu min bɔ nka bɔcogo juguya min b'a la ka sigida yɛrɛ tiɲɛ pewu hali n'u taara ka bɔ yen foyi tɛ se ka kɛ sigida la bilen o de ye kuma fɔra walasa jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka bɔ o n'u ma cogo min na nka kɔsa in na baara dɔ kɛra n'u kama ko opération Falémé Danbe o de ye senfɛ min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye layidu ta k'a fɔ ko baara cogo juguya min filɛ nin ye ka ɲɛsin dugujukɔrɔ nafolow ma ani sigida yɛrɛ ma ko a baara ko ana kɛlɛ ka bɔ yen a jalala k'a fɔ baara in kɔni daminɛna ka ban sabu ko yanfoyila ntɛnɛn tɛmɛnen na maa 22 min fɔra nin ye limanaw n'o ye chinois ye ko tɛgɛ kɛra olu la wa olu yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ hali kunungo yɛrɛ fana ko maa 5 wɛrɛ olu minɛna limanaw gendarmerie maaw fɛ ka se ka olu bila sariya ale ka bolo kan limanaw n'an tora Nouvelle Horizon kɔnɔ min ye Dr Umar Mariko Sadi Ɲamaba ko ale ka kiri dayɛlɛla kunungo nka kiri u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ u y'a bila ka taa mai kalo natɔ in o tile 18 san 2022 la a bɔra dɔgɔkɔrɔ kun min na fasiri sɛbɛn ka fɔ la hali n'a sɔrɔla Dr Umar Mariko a kun bilala ka taa so fɔlɔ n'o ye liberté provisoire ye janvier kalo tile 4 tɛmɛnen na yan'a ka kiri dɔw cɛ min kun bilalen don kunungo février kalo tile 15 communicat ale ye tribunal la nka jala k'a fɔ kiri a bilala ka taa mai kalo tile 18 na k'a sababu kɛ yɔrɔ maa 3 de jalakilen don kumakan min bɛ yen ni o tara ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ min kɛra sababu ye ka kumakan in ta min y'a kumakan yɛrɛ min y'a enregistré min y'a fɔ limanaw jalaki binnen don a bɛɛ lajɛlen kan ko maa kelen bɛ u la min bɛ yen ni o ma se ka ye kɛnɛ ka sariya ye i n'a fɔ parquet y'a fɔ cogo min na ni kiiri dayɛlɛla nin cogoya la mɔgɔ bɛ yen ko e tɔgɔ b'a la k'e bɛ se ka hali seereya di a ko kɛra cogo min na limanaw ko e kan ka ye kɛnɛ kan ni e ma ye kɛnɛ kan limanaw kiiri tɛ se ka kɛ cogoya si la ka fan dɔ to yen min tɛ kɛnɛ kan a jala k'a fɔ o de ye sababu la ko maa dɔ bɛ yen n'u k'a ma Buba Fani ale ma ye kɛnɛ kan min ye Dr Umar Mariko ani Boubacar Kamara k'olu kɔni min bɛ baara la kunun u tun bɛ ka ɲɛfɔliw kɛ nka a yala k'a fɔ wele bilala maa 3 minnu ma kelen bɛ yen o ma ye kɛnɛ kan min tun bɛ ka Dr Umar Mariko yɛrɛ lafasa maître Kasum Tapo ale y'a jira k'a fɔ kiiri tɛ se ka kɛ nin cogoya la sabu ko maa kelen bɛ yen siga kɛlen don o la maa 3 dun bɛ yen o de welela ni maa 2 yera kɛnɛ kan ni kelen ma ye limanaw kiiri tɛ se ka dayɛlɛ o cogoya la dɛ o de la ko kiiri u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ fo wele ka bila maa 3nan in ma limanaw ale ka se ka na a fana maa 3 minnu bɛ yen n'olu tɔgɔ fɔra dossier kɔnɔ olu ka se ka jɔ kiiri tigilamaw ɲɛma ka se ka ɲɛfɔliw kɛ ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ don les échos welewele kɔnɔ écho y'a jira k'a fɔ limanaw ko yɛrɛ sagokɛ ani n kɛrɛfɛma limanaw ka min ye logements sociaux ka taga di o ma a na kɛ kɔsa in na logements sociaux so minnu bɛ yen n'a bɛ di maaw ma limanaw ko o de baara yira a kɔnɔna la fɛn bɛɛ yira a kɔnɔ fo jɛya limanaw o de la sa an bɛ o de dabolo ka bi ko kɔsa in na kuma min bɛ yen n'a maa caman yɛrɛ ye jalaki bɛ gouvernement kan limanaw wa gouvernement yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ tɛ maa minnu bɛ yen n'olu bolo b'a la sanfɛmaw limanaw a jala k'a fɔ hali premier ministre yɛrɛ nagakɔrɔmaw olu caman bɛ yen ko jalaki binnaw ka kɛrɛnkɛrɛnnen la M5 RFP sifinnaka caman bɛ yen k'a jira k'a fɔ olu kɔni nanama sumalen so de taara ka di olu ma a dun jirala k'a fɔ so ninnu a bɛ di cogo min na limanaw taama siraw de b'a la f'i ka taama ni olu ye nka k'a fɔ de e ye premier ministre lafasa walima e bɛ ka gouvernement lafasa ayiwa a ye dɔ ta ka di ma limanaw ko in kɛra o cogoya de la tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa
jalaki binaka wa ukawa jalaki ma bin ukawa limana akuma na ke chugo akuma ko ni chaira bebi ka itafo jalaka fo ere ko yere kele mi fama sukulu wakaw fei olu ye sega dale ko ina wala sa ka sega ko yere kera chugo mina aka sega nyedo kunga amana ke chugo limana ko buwa fani mina akakuma kwa cha YouTube ni video mando anabo kuma bololo sanfɛ ko ale bɔra ni kunnafoni dɔw ye kunnafoni minnu na maa bɛ se k'a fɔ n'u nana kɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a bɛ kɛ jalakiba de ye ka ɲɛsin furanjɛla fanga in ma limana a ko mana kɛ cogo diɲɛ dɔnnibaba dɔw bɛ yen i n'a fɔ Victor Hugo ale y'a jira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka kɛ ko minnu wulila ka jamana dɛmɛ ko olu ka tila ka kɛ jamana minnu ye tɛgɛrɛ ni dunubaw fɔ k'olu ka tila ka kɛ sɔrɔbaw ye k'a sɔrɔ don jamanaden tɔw bɛ yen nɔ limanaw an b'o dabolo min kan nin ye a kana kɛ sama ka tila k'a fɔ ko sonsan min ye sariya ye ala ɲini don jamanadenw fɛ bi sariya ka a jɔyɔrɔ fa nin ko in na kosɛbɛ walasa bɛɛ ka se ka i ta ni bila dɔn a ko la ayiwa kunnafoni filɛ an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ limanaw n'an bɔra écho kɔnɔ an bɛ don le canard déchaîné face de sɛbɛn kɔnɔna la a kumana ja min bɛ yan canard déchaîné ka ja a bɛ kuma limanaw an ye maa fila la face de sɛbɛn kan yan nɔ maa fila min ni o ye ayiwa Bubu Sise ani Alassane Ouattara limanaw u fila bɛɛ sɔgɔn bɛ nɛgɛjuru la u bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ a jala k'a fɔ Ado Bubu ko u tɛgɛ minɛna nbala kɔnɔna la fasiri de bɛ ka nin lakale tan Bubu Sise téléphone b'a tulo la ale jɔlen bɛ limanaw a y'i kanto a ko ɲangi minnu talen don maliyɛnw kama nin waati in na limanaw ko a bɛ ka su caman bɔ dɛ nin ye ja ka kuma ye limanaw ko maliden caman bɛ bi kɔngɔ ni minɔgɔ o bɛ ka olu de fa bi wa ko mali kɔni kɛn bɛ bi limanaw i b'a fɔ ko ni kaburudonba ni ye o se mali kɔnɔ limanaw ko o de bɛ n'a fɔ o bɛ ka kɛ mali la yan nɔ a ko monsieur le président n ye jateminɛ min kɛ o y'o ye Alassane Ouattara limanaw ale fana y'i kanto ale bɛ yɛlɛ la limanaw a sigilen bɛ a ka biro dagabana in kɔnɔ veste bilenman dɔ b'a la limanaw a kan sirilen don ni karabati bilenman dɔ ye chemise jɛman dɔ b'a la a ko ayiwa ko finitigiw k'u ma foyi y'a la fɔlɔ finitigi minnu filɛ nin ye ni u bɛ ka nin ko ninnu kɛ k'u ma foyi y'a la fɔlɔ ko Bubu i bɛ n sɔrɔ Abidjan yan nɔ tile fila in na i bɛna ko in i bɛna tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna yanni o cɛ i hakili to i k'i ɲɛ coronen to i k'i tulo mada fɛn fɛn bɛ ka kɛ mali kɔnɔna na bi i kan a ɲɛfɔ ɲɛna ayiwa limanaw ja ka kuma don dɛ n'an y'o fɔ min ye canard déchaîné kɔnɔ kuma in walawalalen don kuma in mali kɔnɔna la kuma bi ka fɔ nka min ye Côte d'Ivoire jamana kan a jala k'a fɔ olu fana ka kunnafonidiso caman de bɛ yen minnu bɛ ka u da don ko in na sabu ko Côte d'Ivoire u ka kunnafonidila dɔ bɛ yen limanaw n'u k'a ma ko Saïd Penda ale yɛrɛ ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaba ye n'u k'a ma ko journaliste d'investigation ale ye kumana ko in kan ale ye kuma in a y'a sɛmɛntiya a ko kumakan min tɛmɛna Bubu Sise ani Alassane Ouattara cɛ ko a na kɛ ko kumakan in ko tiɲɛ yɛrɛ de don ko nkalon t'a la dɛ ko tiɲɛ yɛrɛ de don ko nka kumakan in limanaw kana kɛ ko Rusi minnu bɛ yen ni furanjɛla fanga kɛlen don k'i kalifa don olu la bi fɛn fɛn ye sigana ko ye limanaw ni maa min bɛ yen n'u tɛ fɛ ka furanjɛla fanga yɛrɛ n'u bɛ ka sinaya ta ka sɛgɛrɛ limanaw ko u bɛ ka olu ka kumakan kɔlɔsi a jarala k'a fɔ Alassane Ouattara ani Bubu Sise cɛ ko kumakan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ko u maa fila limanaw ko kumakan in ko tiɲɛ don Saïd Penda a ko Bubu Sise ko kuma min tɛmɛna ni Alassane cɛ ko wa ko Rusiw de ye kumakan in lamɛn limanaw sabu ko minan gɛlɛnw b'o olu bolo limanaw i mana kuma fɔ bɔlɔlɔ fɛn fɛn sanfɛ a kɛra WhatsApp ye o a kɛra telefɔni ye o a kɛra email n'a ɲɔgɔnnaw ye o limanaw u bɛ se k'i ka kumakan u bɛ se k'a sɛgɛsɛgɛ Saïd Penda y'a jira k'a fɔ ko Bubu mɔgɔw hakili la ko Bubu Sise de ye kumakan in ta ka bila bɔlɔlɔw sanfɛ ko Bubu Sise tɛ ko nin na kɛ Rusiw de ye minnu bɛ ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ bi ayiwa ntɛnɛn ka kuma dɛ limanaw waati sera an t'a bila yan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an n'u lakale aw ye o kuma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ